Araba marsi kalo tile naani san 2026 DMS-TV channel muso aw ni cɛ aw ni yantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu da tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanuni carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la ale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni k'olu da tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abbas Arakchi yɛrɛ kɔni ale interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Iran telesoba yɛrɛ kɔnɔ interview yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min Abbas Arakchi yɛrɛ kɔni ale b'i da se u ka guide suprême sahel ko yɛrɛ kɔni ma ale ni kun min yɛrɛ kɔni y'a to min ye Iran ale kɔni bɛ ka misiliw ni drone yɛrɛ kɔni fili ka taa arabu jamanaw kɔnɔna na hali ni minnu yɛrɛ kɔni sen tɛ ale ni États-Unis Israël ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na min ye Abbas Arakchi yɛrɛ kɔni ale bɛ walawalali kɛ nin ko yɛrɛ kɔnɔna an fana bɛna da se o kuma ma ni ka olu ɲɛfɔ aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la. Halisa an bɛ to Iran Israël ale ni États-Unis ka kɛlɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka département d'État yɛrɛ kɔni o maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na u b'a laɲini États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jamana 12 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Moyen-Orient région kɔnɔna na k'a laɲini olu États-Unis ka ressortissants yɛrɛ kɔni fɛ minnu bɛ jamana in kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka boli ka bɔ nin jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'a se yɛrɛ kɔni b'u ye u ka na feere ni sanni ko sira yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u ka se ka bɔ ni jamana 12 ninnu kɔnɔna na teliya yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni tɛ yɔrɔ lakanalen u bolo bilen. tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kuwait autorité maaw ye olu bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka avion de chasse F-15 kelen yɛrɛ kɔni ko kɔni binna Kuwait jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka min yɛrɛ kɔni ye avion in bolibaga ale ni a kɛrɛfɛmaa ninnu yɛrɛ kɔni ko basi ma olu fila si yɛrɛ kɔni sɔrɔ avion in binni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ka sanga ni Iran Israël ale ni États-Unis ka ni kɛlɛko yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Iran ka gardien de la révolution maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni ni nin ye sira min yɛrɛ kɔni na diɲɛ pétrole caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ o yɔrɔ ninnu fɛ ni ka na di diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni nin détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni ko nin datugura an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni maa o maa e kɔni kariya la ni ka i ka bateau yɛrɛ kɔni tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen fɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ k'olu gardien de la révolution ma u bɛ tasuma yɛrɛ kɔni don i ka bateau yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu Iran fana bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni tajimafɛn caman ka fara o sɔngɔ kan diɲɛ kɔnɔna na ni kunnafoniba ne b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Ka sanga ni Iran Israël ale ni États-Unis ka kɛlɛko yɛrɛ kɔni min Iran ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abbas Arakchi yɛrɛ kɔni tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 2 san 2026 ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Iran yɛrɛ kɔni ka kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔ interview min yɛrɛ kɔni senfɛ min Abbas Arakchi ale kɔni bɛ i da se jamana 3 ninnu ka kɛlɛko ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Abbas Arakchi ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni la ka nin interview yɛrɛ kɔni senfɛ ko k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale bɛ ka misili ale ni drone yɛrɛ kɔni fili ka taa arabu jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale ni Moyen-Orient région jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ la ko ale ni ninnu tɛ kɛlɛ la ko nka ko min yɛrɛ kɔni Moyen-Orient jamanaw yɛrɛ kɔni k'u kan ka pression yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis kan ne walasa min yɛrɛ kɔni États-Unis ale kana na binkanni wale kɛ ni ka ɲɛsin Iran dugukolow yɛrɛ kɔni ma ko ɲɛtɛ min yɛrɛ kɔni Iran ale ni Moyen-Orient jamanaw tɛ ɲɔgɔn na a y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka base militaire ani a ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ciblé Iran yɛrɛ kɔni bolo Iran ni Israël ni États-Unis ka ni kɛlɛko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni Iran sanga ani wagati ale bɛ frappe kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka ni base militaire ale ni a ka finitigi min yɛrɛ kɔni ma Moyen-Orient jamanaw kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Ayatollah Ali Khamenei ni ale de tun ye Iran yɛrɛ kɔni ka guide suprême yɛrɛ kɔni o ka sagayaliko yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Abbas Arakchi a b'i da se o ma a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ t'a dɔn ale yɛrɛ bɛna kuma min yɛrɛ kɔni bɔ a da bilen walasa ka se k'a ka condoléance yɛrɛ kɔni kɛ u
u ka guide suprême ka sayali ko yɛrɛ kɔnɔna k'a bɛ se ka kɛ olu yɛrɛ de kɔni kan ka u ka condoléance kɛ u yɛrɛ kɔnɔna ka da kan min yɛrɛ kɔni olu ka guide suprême yɛrɛ kɔni o fagara Israël ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni fɛ k'o ye dusumakasi ko bɛɛ olu bolo fɛnɛ ka da kan ko min yɛrɛ kɔni Ayatollah Ali Khamenei yɛrɛ kɔni k'o kun ye maaba hali ni ma hakili sigilenba kɔni ye olu bolo u ka jamana in kɔnɔna na nka y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Ayatollah Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛ kɔni ka faamuya yɛrɛ kɔni a sara cogo min yɛrɛ kɔni o ye hɛrɛ de ye ko Ayatollah Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ka faamuya yɛrɛ kɔni na ko a ye a si bɛɛ kɛ cɛsiri ale ni baara yɛrɛ kɔni na ko kɔni kun cɛra ni a sali yɛrɛ kɔni a ka jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko nka k'a bɛ n'a fɔ maa minnu yɛrɛ kɔni Ayatollah Ali Khamenei faga yɛrɛ kɔni ni o ye États-Unis Israël yɛrɛ kɔni k'olu m'a faamuya kosɛbɛ k'a fɔ k'u ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni bɛna bɔ a kɔnɔna na Abbas Arakchi ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu Iran sanga ani wagati olu bɛ kangari yɛrɛ kɔni da Moyen-Orient yɛrɛ kɔni région jamanaw yɛrɛ kɔni k'a f'u ɲɛna k'u k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ko n'o kɔni donna kɛlɛ in kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ in ye k'o tɛ dan Iran ale ni États-Unis dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma k'olu tɛ fɛ ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni cari ni k'a bila Moyen-Orient région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko nka États-Unis ka base caman yɛrɛ kɔni sigili Moyen-Orient jamanaw kɔnɔna na ale ni États-Unis ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bilali jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ ka ko in yɛrɛ kɔni gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ ko n'o tɛ olu yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka kɛlɛ in cari fo région kɔnɔna na a bɛ tila ka sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis yɛrɛ kɔni ale bɛ ka Iran yɛrɛ kɔni ciblé ni a ka avion a ka bateau ale ni a ka missile yɛrɛ de kɔni ye ko olu tɛ se ka missile fili k'u to Iran jamana kɔnɔna na ka taa n'a ye fo continent américain yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka olu bɛ se ka u ka missile yɛrɛ kɔni fili ka se États-Unis ka base yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔnɔna na olu bɛ k'u ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ ninnu de ma k'olu kɔni Iran bolo États-Unis ka base militaire ale ni a ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni Iran bolo o ye olu ka cible ye ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ k'i profiter a ka o base ni yɛrɛ de kɔni fɛ ni ka Iran yɛrɛ kɔni attaquer ko o jamana ninnu dun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa wɛrɛw de bɛ o jamanaw fɛnɛ kɔnɔna na k'ali n'a sɔrɔ États-Unis ka base dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ka utiliser ka frappe yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin olu Iran ma ko n'a taw ta ko min yɛrɛ kɔni o base ni yɛrɛ kɔni o ye jamana dɔ ta ye jamana min yɛrɛ kɔni ale bɛ tile ni ka Iran ka école-so a ka docteur-so ale ni a ka duguba kɔnɔnaw jamana in yɛrɛ kɔni bɛ tile ni ka olu yɛrɛ kɔni bombarder ko yɛrɛ de kɔni na ko in yɛrɛ kɔni tɛ se ka falen cogoya si la ka d'a kan hali n'a sɔrɔ États-Unis yɛrɛ kɔni ka base dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ka utiliser ni ka olu attaquer o n'a ta o ta o kɔni base ni ye maa ta ye maa min bɛ tile ni ka olu ka école-so docteur-so ale ni duguba kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni bombarder ko ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Israël ni États-Unis yɛrɛ kɔni olu ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin école-so dɔ yɛrɛ kɔni ma école-so min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na musomani fitinin 150 yɛrɛ de kɔni tun bɛ yen wa u bɛɛ lajɛlen sara ko k'a fɔ ko ni jamana fila nin yɛrɛ kɔni y'o kɛ ko ka tila k'i sigi n'a ye tuguni k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ye k'ale k'i sigi ka ni jamana fila nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka basew yɛrɛ kɔni la yɔrɔ wɛrɛw la k'a tɛ fɛn kɛ olu yɛrɛ kɔni na k'o tɛ se ka kɛ cogoya si la yɛrɛ kɔni ko fɔ Iran yɛrɛ kɔni fɛnɛ k'i ta juru sara de k'olu ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen tɛ Moyen-Orient région jamanaw yɛrɛ kɔni ma wa Iran ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale ye u fɛnɛ ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni wele k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ye ko a kɛrɛfɛ jamanaw juguya si yɛrɛ kɔni ta a kɔnɔna na ko mais ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka base militaire o k'a bɛ jamana ninnu kɔnɔna na ko donc wajibi don min yɛrɛ kɔni Iran ale bɛ jamana ninnu bombarder k'olu ka kɛlɛ in tɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Moyen-Orient région jamanaw yɛrɛ kɔni ma ko nka olu ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka base militaire ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient jamanaw kɔnɔna na k'olu Iran yɛrɛ kɔni ka faamuya yɛrɛ kɔni na kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ olu ni États-Unis yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko nka ko États-Unis ka fintigilakaw ni a ka base militaire yɛrɛ kɔni carili kosɛbɛ Moyen-Orient région jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni cari k'a bila région in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'olu kɔni bɛ fɛ u sigiɲɔgɔn jamanaw ɲɔni u ka pression yɛrɛ kɔni kɛ Iran kan u ka ɲini États-Unis fɛ fɔlɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis a ka dankari ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka Moyen-Orient région jamanaw bɛɛ lajɛlen ka basigi yɛrɛ kɔni menacer Iran ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'a bɛ hakilinajigi kɛ nin y'a siɲɛ filanan yɛrɛ de kɔni min États-Unis yɛrɛ kɔni ale bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma k'a sɔrɔ ani Iran bɛ négociation yɛrɛ kɔni na Iran ka programme nucléaire ko la k'olu
sɔnna kuma ɲɔgɔnya tɛmɛni ma u ni États-Unis ɲɔgɔn cɛ la wa olu bɛ sɔn a ma wagati min olu y'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis yɛrɛ kɔni k'a bɛ mɔgɔw bila fili la de k'olu ka laɲini de tun ye k'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Iran jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa hakili sigilenw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa maaw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni kun ka ban ni négociation yɛrɛ kɔni ye ko wa olu tun bɛ fɛ k'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'ale yɛrɛ de kɔni bɛ janfa kɛ sanga ani wagati k'a ni jamanaw to négociation yɛrɛ kɔni na k'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko négociation kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka fanfɛla yɛrɛ kɔni k'ale depuis nin wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale tun bɛ fɛ ka ko in yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛ ye k'olu Iran yɛrɛ kɔni tun ye décision yɛrɛ kɔni ta ko ka négociation yɛrɛ kɔni kɛ nka États-Unis y'u to négociation yɛrɛ kɔni na ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin olu ma ko wa nin ye o siɲɛ filanan de k'u to négociation na États-Unis bɛ olu attaquer Abbas Araghchi yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Kuwait autorité maaw yɛrɛ kɔni tun ye layidu yɛrɛ kɔni ta olu Iran yɛrɛ kɔni ye ko min yɛrɛ kɔni ye olu Kuwait yɛrɛ kɔni k'olu tɛ utiliser ni ka attaque kɛ ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko nka o n'a ta o ta yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka avion de combat 3 yɛrɛ kɔni ye ni olu yɛrɛ kɔni attaquera nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko cogo di o avion de combat 3 nin yɛrɛ kɔni tun bɛ Kuwait jamana de kɔnɔna na k'ali n'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ni avion de chasse 3 nin ye k'ali n'a sɔrɔ u kɔni abattira Kuwait yɛrɛ de kɔni ka kɛlɛkɛminɛnw fɛ ko min yɛrɛ kɔni Kuwait gouvernement maaw yɛrɛ kɔni u kan ka ɲɛfɔli kɛ olu Iran yɛrɛ kɔni cogo min États-Unis ka ni avion nin yɛrɛ kɔni tun bɛ Kuwait jamana de kɔnɔna na k'a sɔrɔ Kuwait ko layidu yɛrɛ kɔni ta olu ye k'a fɔ ko ale ka jamana yɛrɛ kɔni tɛ utiliser ni ka attaque kɛ ka ɲɛsin olu Iran ma Iran ka ministre des affaires étrangères ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'i da se jamana damadɔni yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni olu jukɔrɔma don u ka nin wagati gɛlɛn nin yɛrɛ kɔni na Abbas Araghchi ka kɔrɔfɔ la ko Russie ale ni Chine yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye Iran yɛrɛ kɔni ka position yɛrɛ kɔni lafasa ONU ka conseil de sécurité yɔrɔ la ko Pakistan ale ni jamana caman yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u ka jukɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin olu Iran ma Abbas Araghchi ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ taa i da se kun min yɛrɛ kɔni na min ye Iran yɛrɛ kɔni ale ye missile ale ni drone yɛrɛ kɔni fili ka taa hôtel dɔ yɛrɛ kɔni na Émirats Arabes Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni hôtel nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka fintigilaka dɔw ye olu tun bɛ yen nɔ Abbas Araghchi ka kɔrɔfɔ la k'ali n'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis ka fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ boli ni ka taga u dogo hôteliw kɔnɔna na k'o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Iran k'olu fɛnɛ tɛ o hôtel nin yɛrɛ kɔni viser ko en tant que États-Unis yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni mana na kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'olu bɛ se ka o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni lasɔrɔ ko min ye olu Iran yɛrɛ kɔni olu bɛ u bombarder fo yɔrɔ nin na hali n'a sɔrɔ u bɛ hôteliw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ to Iran Israël ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ ko in hukumu yɛrɛ kɔni na tɛnɛ tɛmɛnen marsi kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni département d'état américain maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ ni ka welemada kɛ ka ɲɛsin États-Unis ressortissants bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région kɔnɔna na ko jamana 12 yɛrɛ kɔni bɛ Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko États-Unis yɛrɛ kɔni ka ressortissants min jamana fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a laɲini don u fɛ u ka boli ka bɔ ni jamana nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni feeremisanni ko sira yɛrɛ kɔni ka da kan ko maa min yɛrɛ kɔni ka lakana sabatilen tɛ bilen ni jamana 12 nin kɔnɔna na États-Unis ka département d'état yɛrɛ maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u b'a laɲini u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ minnu bɛ ni jamana 12 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka taa feeremisanni ko sira yɛrɛ kɔni fɛ ka da kan maa ninnu ka lakana sabatilen tɛ bilen États-Unis bɛ k'a laɲini a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka taga ka bɔ ni jamana nin kɔnɔna na o jamana nin yɛrɛ kɔni ye Bahreïn, Égypte, Iran, Israël, Irak, Jordanie, Koweït, Liban, Oman, Qatar, Arabie Saoudite, Syrie, Émirats Arabes Unis fo ka taa se Yémen yɛrɛ kɔni ma k'olu États-Unis ka jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ ni jamana 12 nin kɔnɔna na k'a laɲini o bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taga ka bɔ ni jamana nin kɔnɔna na teliya la wa don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Jordanie jamana kɔnɔna na o kɔni bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko olu ka baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni ambassade yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u y'u bɛɛ lajɛlen labɔ yen nɔ ka da kan k'a yira l'olu la k'a fɔ k'u ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na Jordanie jamana kɔnɔna na k'u kɔni ka lakana yɛrɛ kɔni kun sabatilen tɛ wa don kofɔlen yɛrɛ kɔni a yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Koweït jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Iran ale kɔni missile ale ni drone yɛrɛ kɔni fili ni ka frappe kɛ ka ɲɛsin États-Unis ka ni ambassade yɛrɛ kɔni ma États-Unis ka ambassade min yɛrɛ kɔni bɛ Koweït jamana kɔnɔna na o baarakɛla dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Iran ye ni frappe min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin olu ka ambassade yɛrɛ kɔni ma k'a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don ambassade in na wa kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye États-Unis maaw yɛrɛ kɔni olu ye kan ka lakɛ u ka jamana kɔnɔdenw ye k'u kɔni kana na boli ni ka taa fɔ k'u bɛ t'u dogo États-Unis ka ambassadew yɛrɛ kɔnɔna na Moyen-Orient jamanaw kɔnɔna na ka da kan ko min yɛrɛ kɔni olu États-Unis k'u bɔra kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni missile ale ni drone menace yɛrɛ kɔni k'o bɛ u ka ambassade yɛrɛ kɔni kan Koweït jamana kɔnɔna na
tɛnɛ tɛmɛnen marisi kalo tile 2 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Koweït gouvernement ma olu bɔra ni ka laseli kɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka avion de chasse F-15 kelen yɛrɛ kɔni ko binna Koweït jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko États-Unis ka ni avion de chasse F-15 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na pilote ale ni a ka copilote min yɛrɛ kɔni tun bɛ a kɔnɔna na k'olu sera ka u boli ka bɔ avion yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yani a bin kuma yɛrɛ kɔni cɛ ko maa fila minnu tun bɛ ka avion yɛrɛ kɔni bolo a yirala k'a fɔ ko u kɔni joginna dɔɔni yɛrɛ de kɔni ko nka u ma bɔnɛ u ni na wa u ma jogi jogintogo juguya yɛrɛ kɔni na k'u taara teliyara ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka u furakɛ nin wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Iran ka kunnafonidiso maa dɔ olu bɔra k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Iran de ka kɛlɛkɛminɛw k'olu de ye États-Unis yɛrɛ kɔni ka ni avion de chasse F-15 yɛrɛ kɔni bɔ ni k'a bin Koweït jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Koweït autorité ma olu nana kuma yɛrɛ kɔni nkalontigiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Koweït de tɛ ka kɛlɛkɛminɛw ye k'olu yɛrɛ kɔni ye États-Unis yɛrɛ kɔni ka ni avion yɛrɛ kɔni lajigi ka da kan olu yɛrɛ kɔni kun bolo k'a fɔ ko avion yɛrɛ kɔni kun bɛna bin olu ka jamana de kɔnɔna na ko n'a y'a sɔrɔ nin kuma yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ o kɔni kɛra dabalibankoba ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ka da kan ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de kɔni États-Unis ka avion de chasse F-15 ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bɛ bɔni k'a bin k'a to kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na kabini san 1970 wagati ni États-Unis ka ni avion de chasse F-15 nin yɛrɛ kɔni baara daminɛ o wagati in na fo ka na se an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ni avion de chasse F-15 yɛrɛ kɔni ko kɛlɛkɛminɛn kuma deli ka sɔrɔ min sera ka avion yɛrɛ kɔni labin k'a to kɛlɛ baaraw la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni dabaliya ban kosɛbɛ ko k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Koweït ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni k'olu sera ka États-Unis ka ni avion de chasse yɛrɛ kɔni bugɔni k'a labin an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'a sɔrɔ Iran yɛrɛ de kɔni ka fintigilakaw ye nin avion de chasse F-15 yɛrɛ kɔni lajigi walima n'a sɔrɔ Koweït maaw yɛrɛ de kɔni don o kɔni kow ma dɔn kosɛbɛ nka min yɛrɛ kɔni Koweït gouvernement ma olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni avion de chasse yɛrɛ kɔni bugɔ k'a labin k'a da kan k'olu yɛrɛ kɔni kun bolo ko menace yɛrɛ kɔni kun don Iran ka gardien de la révolution commandement en chef yɛrɛ kɔni conseiller ni o ye général de brigade Ibrahim Sebari yɛrɛ kɔni hali bɛ bɔ tarata don marisi kalo tile 3 san 2026 ni k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye détonateur mesure yɛrɛ kɔni ni ne ye sira ye Iran jamana fanfɛla yɛrɛ kɔni na sira min contrôle yɛrɛ kɔni bɛ Iran yɛrɛ kɔni bolo wa yirala k'a fɔ ko ni sira yɛrɛ kɔni ye sira nafamaba yɛrɛ kɔni diɲɛ tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni na ka da kan diɲɛ tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ ni yɛrɛ kɔni Iran ka ni maaba in yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka menace yɛrɛ kɔni kɛ ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni ka bateau y'a essayer k'a bɛ tɛmɛ ni détonateur mesure yɛrɛ kɔni fɛ k'a bɛ o bateau nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni attaquer général de brigade Ibrahim Sebari yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni détonateur mesure k'olu fana bɛ o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni datugu ko maa si yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ ni sira in fɛ bilen ko min ye détonateur mesure yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a datugulen don ko ni e maa o maa y'i tulo ja k'i ka bateau yɛrɛ kɔni jagoya tɛmɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni fɛ ko b'i ka bateau minɛ ni ka tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ a la ko maa si yɛrɛ kɔni kana na gɛrɛ détonateur mesure yɛrɛ kɔni zone fanfɛla la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni pétrole sɔngɔ yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni sera fo $82 yɛrɛ kɔni ma ko wa ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni pétrole yɛrɛ kɔni sɔngɔ ye k'ale bɛ tɛmɛ $200 yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛnbɛn ni ka dugu jukɔrɔla yɛrɛ kɔni na ka fɛn dɔw yɛrɛ kɔni sigi fɛn minnu yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni tajimafɛn a bɛ se ka tɛmɛ yen nɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Iran k'u bɛna faraku kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'ali pétrole den kelen k'u tɛ sɔn bilen yɛrɛ kɔni a ka bɔ Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛ taa diɲɛ kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi ni k'a lajɛ ko komi États-Unis Israël kɔni olu attaqué ko bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn k'o fɛnɛ sɔngɔ yɛrɛ kɔnɔna na caya diɲɛ kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Min yɛrɛ kɔni ye DMS TV ale ye chaîne WhatsApp dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛ WhatsApp de kɔnɔna na chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni sanfɛ DMS TV maaw yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni telima ale ni kunnafoni jɛlen yɛrɛ kɔni di aw ma fo aw sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na walasa i ka se ka don DMS TV yɛrɛ kɔni ka chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka nɔgɔn ni a bɛɛ ye i bɛ don YouTube kɔnɔna na n'i donna YouTube kɔnɔna na i bɛ barre de recherche ta n'i ye barre de recherche ta i bɛ DMS TV don DMS TV ni DMS TV don a bɛ n'i bila DMS TV bɔlɔlɔ teleso yɛrɛ kɔnɔna n'i donna an ka compte kɔnɔna na i bɛ description ta n'i ye description yɔrɔ ta
i bɛ fɛnni dɔ ye bulalama la u saba bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'i ye o ye i b'i tɛgɛ da a kan n'i y'i tɛgɛ da a kan i bɛ navigateur par défaut ta n'i ye o ta a bɛ don n'i ye fo WhatsApp kɔnɔna na n'o kɛra i bɛ se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp in kan n'i donn'o kan o de y'i selen a la an kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ aw ye walasa i ka se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na nin de don o la an b'a laɲini aw fɛ aw ka teliya aw ka don an ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na cogo min aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ale ni kunnafoniya teliman sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani wagati